nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ jamanatikaw fɛ koro Bayangara mara la ni Bamako o waati kelen na wulanɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila bi ntɛnɛn juillet kalo tile 22 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. États-Unis jamanatigi Joe Biden ye laseli kɛ kunu kari k'a fɔ k'a tɛna kanbɔ ka kɛ jamanatigisi kalata cɛbɔ siɲɛ 2nan ye. A ka dankan Kamala Harris ko k'a labɛnnen don k'i kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye ka jamanatigi kɔrɔ Donald Trump gosi. Amérique ka ɲinan jamanatigisi kalata min kan ka kɛ novembre kalo natɔ tun jatilen don i n'a fɔ kalata min ji tun bɛna jɛnya cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamanatigi Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye. Nka a yirala k'a fɔ ko yɛlɛmaw donna ko la kari don bawo jamanatigi Joe Biden y'a ka cɛbɔya kɔni ɲɔngiri. VOA Bambara ka kumaso kɔnɔ an bɛna Nasiruba bisimila ale bɛna kana walawalali kɛ an ye Amérique jamanatigisi kalata labɛnw ani kala yɛrɛ tacogo kan. Mali futinɛ yelenba min lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ Tumani Jabate ni korafɔla ŋana don y'i da kunɲɔgɔn tɛmɛlen Bamakɔ dugu kɔnɔ ni maa belebele n'a ye garamiya wari jɔnjɔn sɔrɔ siɲɛ 2 ka diɲɛ lamini a ka fɔli senfɛ siɲɛ 7 VOA Bambara bɛna tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye a baara kɛ ɲɔgɔn n'a balimakɛ Cheick Amala Jabate ale b'an bolo kumaso kɔnɔ bi a bɛna an ka ɲininkaliw jaabi. An balimaw a y'aw bisimila ko kuran an bɛ kunnafoniw datigɛ ni États-Unis o lahalayaw ye jamanatigi Joe Biden ye laseli kɛ kunun kari k'a fɔ ko a ka jamanatigisi kalata cɛbɔya min tun bɛna k'a siɲɛ 2nan ye ko a ye o bɔ a ma o nɔgɔnin fɛ fɛn min ye a ka dankan ye n'o ye Kamala Harris kɔni ye laseliw kɛ k'a fɔ k'a labɛnnen don ka jamanatigi kɔrɔ Donald Trump gosi ɲinan kalata la. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ka bɔ Washington ale b'o lase an ma. Dɔgɔkun caman kɔnɔna na danabaliya kɔfɛ a fanga dɔgɔyara siga fɛ a hakili la Amérique jamanakuntigi min si bɛ san 81 na o y'a jira ko a ye a sen bɔ yɛrɛkofɔ nin na kalo kelen ka kɔn jamalajɛ ɲɛ min tun kan ka a tɔgɔ da cɛbɔya la. Ne dalen b'a la ko a bɛ n ka politiki tɔn ni jamana nafa la n ka bɔ fanga la ka ɲɛsin jamanakuntigiya dɔrɔn kan fo ka se n ka fanga sarati laban ma. Biden y'o fɔ a ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Bi n b'a fɛ ka n ka kokɔrɔdɔn ni n ka dɛmɛ bɛɛ di Kamala ma walasa a ka kɛ an ka politiki tɔn ka cɛbɔ ye ɲinan. A y'o fɔ ka fara kan ka ɲɛ fiɲɛ sira fɛ X kan ka bɔ a ka kɔgɔjida la tuba a tun bɛ dɛnkɛrɛfɛ sigi la Covid fɛ. Ni laseli nin makɔnɔne hali n'a sɔrɔ ko mɔgɔba min ɲɛsin bɛ o ma o ye sɔsɔli kɛ siɲɛ caman o bɛ yɛrɛ ko fɔ do dusu tiɲɛ min ye fɛn caman sɔrɔ ka ban ni a fɔlɔ ye Donald Trump fagali cɛsiri min kɛra juillet kalo o tile 13nan na. Kamala Harris n'o ye Américain farafin buruju fɔlɔ ye min kɛra jamanakuntigi dankan ye o y'a jira o yɔrɔnin bɛɛ ko a labɛnnen don ka demokratiw ka cɛbɔya sɔrɔ n'a kun ye ka Donald Trump gosi. A si bɛ san 59 na a bɛ kamalinya ja jira Donald Trump ɲɛda la san 78 min bɔra nin dɔgɔkun na ni fanga ye ka bɔ cɛbɔ lajɛba la min y'a to Républicain jɛkulu y'a yɛrɛ bila baarakɛcogo la a ka cɛbɔya kɔfɛ. Joe Biden fana y'a jira k'a bɛna kuma jamana ye dɔgɔkun laban nin na. Or a country of chaos. Ka kɛ ni Amérique jamanatigi Joe Biden ka ni laseli ye kunu tɛnɛ masayaso kɔnɔ n'o ye Maison Blanche ye a ka dankan n'o ye Kamala Harris ye bɔra ka kunnafonidi dɔ kɛ ka taa jamanadenw ma a y'a yira k'a fɔ ko ale kɛra jamanatigi Joe Biden kɔni ka tiɲɛ tabaga ye hali ni k'a sɔrɔ u ka démocrates ka politiki jɛkulu tɔn caman bɛ yen minnu ka fɛlako tɛ a ka kanbɔli ye ka kɛ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye min kala ka yan ka taa novembre kalo natɔ. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko démocrates olu ka cidenkulu n'u bɛ wele ko délégués olu ni Kamala Harris olu bɛna tila ka kuma ɲɔgɔnya boloda min bɛna kɛ Amérique jamana kɔnɔ yan. An bɛ to hali bi ni kunnafoni ninnu hukumu o kɔnɔna la ka kɛ ni lahalaya ye min binna kunu jamanatigi Joe Biden kɛlen kɔfɛ ka laseliw kɛ k'a fɔ k'a tɛna kɛ Amérique jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye min tun kan ka kɛ a ka cɛbɔya ye démocrates ka kulu fan fɛ. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ye kuma di maliden dɔw ma o maa fɔlɔ o ye Madame Cissé Aramata Cissé ye ale sigilen don Atlanta Georgie kaw fɛ yen ani ka fara Amadou Koita kan maliden don min fana sigilen don Virginie an ka ni maa fila ka hakilinaw lamɛn Kayatu Traoré ale ka kuma baranin na. Kamini bimase an kun ye appel kɛ k'a fɔ ko ka welewele bila Biden ma k'a fɔ k'a si na a farikolo yɛrɛ kɛnɛya tɛ ka a to a ka nin présidentya in kɛ. Donc a diyara anw ye anw minnu ye démocrates ye Amérique a y'an lamɛn
an y'a dɔn fana k'a fɔ n'a ko k'a bɛ taa maa min dalen b'ale kan o ye Kamala Harris Kamala Harris ye muso ye farafin muso don Indian muso don muso kalannen don muso cɛsirilen don donc ni anw ye muso sɔrɔ min bɛ se k'i présenter ka kɛ Amérique présidente ye o ye musow ka kunnawolo ye o ye africaine musow ka kunnawolo ye américaine musow ka kunnawolo donc a diyara anw ye kosɛbɛ a bonyana anw ma kosɛbɛ démocrate o démocrate kuma nin présenter anw kun bɛ voter o tigi ye parce que démocratew ka jamana maracogo o de y'anw ka hakilinata ye ne tɔgɔ Amadu Konare n bɛ Virginie Joe Biden ye bɔra i sama ka bɔ American presidential race la parce que mɔgɔ caman b'a a kɛrɛfɛ olu y'a fɔ ɲɛna k'a ka bɔ yen o ye ko ɲuman de i b'a dɔn ko cɛkɔrɔba sɛgɛnna ayiwa n'a bɛ kuma la ayiwa a ka kumaw tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ hali débat la a ka kumaw kun tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ hali kɔsa in na a kɛtɔ k'a ka ministre de la défense tɔgɔ fɔ a hakili bɔra o tɔgɔ kɔ a y'a ka vice présidence a ko k'ale ye place ta o fana kɛra ko ɲuman ye parce que mɔgɔ caman de a fɔ kuma ka na se sisan ma mɔgɔ caman de bɔra ka Kamala Harris supporter donc ne kɔni ɲɛna ko ɲuman don ayiwa contrainte damadɔ b'a a ɲɛ parce que d'abord ale ye muso ye Amérique muso si ma deli ka kɛ Amérique président ye farafin don k'a fɔ ko Obama kɛra o kɛra surprise caman ye américain ɲɛna donc est-ce que u pɛrɛlen don ka farafin wɛrɛ ta wa o fana ye contrainte dɔ ye ka da nin bɛɛ lajɛlen kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ka kɔn jamanatigi Joe Biden ka laseliw ɲɛ k'a tɛna kɛ cɛbɔ ye ɲinan jamanatigisi o kalata la n'a kan ka kɛ novembre kalo a yirala k'a fɔ ko kalatalaw ani ka fara wasaden caman kan olu caman tun ye laɲiniw kɛ k'a yira k'a fɔ k'a k'i sen bɔ ɲinan jamanatigisi o kalata cɛbɔya la o maa dɔ kɛra Joe Manchin ye ale ye Virginie occidentale o wasaden ye an ka o kunnafoniw seereya bɛɛ lajɛlen lamɛn n'a man jara fɛ VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Joe Biden y'a sen bɔ jamana kuntigi kalata la États-Unis sisan John de bena bila nɔ la o kuma bɛ sen na démocratew ka politikitɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jango sénateur nga démocratew ka politikitɔn mɔgɔbaw n'u bɛ wele délégué n'u hakɛ bɛ se mɔgɔ ba 300 ni mɔgɔ 900 ma olu tun ye layidu ta ko Joe Biden de bɛ to u ka cɛboya la jamana kuntigi kalata in na o déléguéw bena u ka lada ɲɔgɔn ye b'a dɔ kɛ Chicago utukalo nata la nga démocratew ka politikitɔn nsariya la u ye layidu min ta a bɛ se ka wuli John Fortier ye kalata dɔnbaga dɔ ye États-Unis John Fortier American Enterprise Institute there may be some negotiation if kuma ɲɔgɔnyaw bena kɛ Joe Biden bɔlen cɛboya la wala fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan ka ɲɛma dankan Kamala Harris ka cɛboya kokoroma dɔ nga garanti walima sariya si tɛ min b'a fɔ ko Kamala Harris de ka kan ka dɛmɛ walasa ka kɛ cɛbo ye switch his support to her. Joe Biden bole démocratew ka cɛboya la jamana kuntigi kalata in na mɔgɔ min ka kan ka bila nɔ la o ye Kamala Harris ye bawo démocratew ka mɔgɔw cɛ la kɛmɛsarada mɔgɔ 58 ɲɔgɔn b'a fɛ Kamala Harris ka k'u ka cɛbo ye États-Unis mun bɛ kɔnɔ kɛmɛsarada mɔgɔ 30 fana b'a fɛ Kamala Harris ka sugandi démocratew fɛ nga Kamala Harris yɛrɛ tun bɛ Joe Biden de kokoroma dɔn Kamala Harris, vice-présidente des États-Unis. Joe Biden is our nominee. Joe Biden ye an ka candidat ye wa an ye se sɔrɔ Trump kan siɲɛ kelen an bɛna se sɔrɔ a kan tugun. Kamala Harris bɛ se ka dɛmɛw kɛ n'u ka campagne nafolo ye n'a hakɛ ye dollar wari miliyɔn 91 ye jateminɛ sɛbɛn labanw ye min jira juin kalo tɛmɛnɛ. Ni Kamala Harris kɛra démocratew ka cɛbo ye muso min don a buruju bɛ bɔ farafina ni Asie de la. Wa a bɛna kɛ sababu ye ka Amérique farafinw lasɔn walasa ka wote u ka politikitɔn ye novembre kalo nata jamana kuntigi kalata la mɔgɔ wɛrɛw démocratew cɛ la u fana b'a fɛ ka kɛ cɛbo ye n'u bɛ États-Unis maraw do ɲɛmaya la i n'a fɔ Californie mara ɲɛma Gavin Newsom Josh Shapiro Pennsylvanie mara ɲɛma ani Gretchen Whitmer Michigan mara ɲɛma Ellen Kamarck ye politiki dɔnbaga dɔ ye
a ye gafe dɔ sɛbɛn États-Unis cɛboya kan jamanakunti kalata la. Ellen Mark, Breaking Institution. The goal of the party will be to have some sort of process. Démocrates ka politique ton ka laɲiniw kɔnɔ wɛrɛw dɔ bɛna sigi sen kan yan'u ka ɲɔgɔn ɲɛ cɛ ani u ka ɲɔgɔn ɲɛ kɔnɔ n'o b'a to ɲɛmaw n'u ye déléguéw ye u bɛ se ka dɔn min ka kan ka sugandi wala maraw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakili falenw kɛ démocrates ka ɲɔgɔn ɲɛba sen fɛ fana ɲɛma dankan bɛna sugandi tuma min ni ɲɛma kura sugandira Joe Biden nɔ la o ɲɛma dankan in sugandili bɛ sɔn ka bɛnbaliya nati démocrates ni ɲɔgɔn cɛ Jennifer Mercier ka kumafɔ la politique dɔnbaga dɔ de don ani kalanfa dɔ Texas sanfɛ kalanso dɔ la Jennifer Mercier ka Texas A&M University. Whoever is the mɔgɔ minnu bɛna Harris ka cɛboya kɔrɔfɔ kosɛbɛ démocrates cɛ la olu fana bɛna ɲini walasa u ka cɛbo ka kɛ ɲɛmadankan ye nka anw kɔni b'an ka hakilinaw dɔrɔn de fɔ bawo an ma deli ka ni ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔ jɛkafow caman kɛra démocrates fɛ novembre kalo nata jamanakunti kalata in kan. Donald Trump, candidat républicain à l'élection présidentielle. We will very quickly make America great again. Républicain ka politique ton koni ka lajeba banna ko sayna o senfe u jera ka bɛn wa u y'a jira k'u bɛ b'u ka cɛbo dɛmɛ jamanakunti kalata in na n'o ye Donald Trump ye. An balimaw a y'aw bisimila ko kura an tun y'a lase aw ma cogo min na jɛmukan daminɛ la k'a fɔ an bɛna dunan dɔ bisimila an ka kumaso kɔnɔ ni o ye Nasiru Ba ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Virginie ma Amérique jamana kɔnɔna la yan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi jamanatigi Joe Biden ale senbɔli ye Amérique jamanatigi sigi o kalata cɛbɔlaya la Monsieur Ba i n'o la somɔgɔw bɛ di somɔgɔw bɛ ayiwa kunnafoniw kɔni y'an sɔrɔ kunu kari k'a jira k'a fɔ Amérique jamanatigi Joe Biden ye laseliw kɛ k'a fɔ k'ale sen bɔra jamanatigi sigi kalata o cɛbɔya la e y'o faamu cogo di bon ko kɛra kɛ kuma na parce que cɛkɔrɔba kun sɛgɛnna dɔɔni donc a yɛrɛ dalen bɛ mɔgɔ minnu na parti la mɔgɔ minnu bɛ démocrates ka parti sankɔrɔ ta ka a dugukɔrɔma don olu yɛrɛ wulila k'u jɔ ko a ka yɔrɔ bila parce que a ka ɲinɛ kuma kɔ ka kuma daminɛ a bɛ se a laban na hakili bɛ bɔ a kuma daminɛ na cogo min na n'o kɛra président na ani a bɛ mɔgɔw tɔgɔ ɲagami ani a yɛrɛ ka kɛnɛya a n'a si kasabi o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a yɛrɛ nana ye k'a fɔ mɔgɔw ka wele min b'a kan k'a k'a bila a y'a bila. ayiwa e yɛrɛ ka jati la welekan min bilala jamanadenw ani hali ka fara Amérique démocrates ka cɛbɔ an'u ka wasaden dɔw kan k'a fɔ k'a sɛgɛnna a man kɛnɛ a bɛ fili kumaw kɔnɔ k'a ka fanga bila o de kɛra sababu ye jɔnjɔnjɔ a ye walan sɛmɛ wa o de kɛra sababu ye jɔnjɔnjɔ mais n'i y'a jate minɛ fana sɛgɛsɛgɛli ani Trump cɛ n'u b'a fɔ tubabukan na ko sondage olu bɛɛ ye Trump bila a ɲɛ donc o bɛ mɔgɔw siran minnu ye démocrates ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba non seulement an ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ b'a la ni Trump fana tilala k'a dan sondage la donc cogoya tɛ bilen. awa i yɛrɛ bolo nin tɛna kɛ fiɲɛ ye démocrates ka wasadenw fan fɛ ɲinan jamanatigi sigi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo natɔ. bon a bɛ kɛ problème ye dɔɔni parce que sisan kɔni Kamala Harris de tɔgɔ nana Biden yɛrɛ ko k'ale b'o dɛmɛ o kɛ ale nɔnabila ye directement fo déléguéw de ka o sɛmɛntiya donc o bɛ kɛ cogo di u bɛ se k'o kɛ i n'a fɔ ka ɲɔgɔn ye ordinateur la ka décider ou bien u yɛrɛ ka parti ka ɲɔgɔn ye ba min bɛna kɛ u tila ka décider o kɔnɔna na mais n'u y'o kɔnɔ a bɛ kɛ ko sumayalen ye donc Kamala Harris bɛ cogo min na mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen fana minnu démocrates fɛ olu ka kɛnɛ u hakili ka kɛnɛ u bɛ se ka nin baara in kɛ donc a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi. ayiwa kuma laban na nin tɛna kɛ farati ye dɔɔni furancɛ baaraw fan fɛ n'o ye transition ye min bɛna kɛ jamanatigi Biden ani Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ ani ka fara nafolo min ni u tun dira u ka kalata yɛrɛkofɔ baaraw kun kan ni o bɛɛ lajɛlen ka kan ka latɛmɛ ka di Kamala Harris ma e ye mun faamu. problème ye min ye Biden a ye miliyɔn caman a y'o sɔrɔ mɔgɔw bolo a dɛmɛbaaw bolo Kamala Harris fana ye dɔ sɔrɔ n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan démocrates yɛrɛ hakili la olu bɛ se k'u ka campagne kɛ n'o ye bon
ni mɔgɔ wɛrɛw nana sisan k'olu bɛ don a la ka Kamala bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye donc o waritigi ninnu b'u ka wariw minɛ Biden yɛrɛ n'a ko mɔgɔ min ka k'a ye n'o ma k'a ye mɔgɔ minnu ye wari di ko k'ale dɛmɛ olu fana bɛ u ka wari minɛ. Ni diyara an ye nin tun ye Nasiru Ba ale ka laseli ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Virginie ma a tun b'an bolo kumaso kɔnɔ yan ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sisan an bɛna sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ sɔɔni ka segin ka na aw ma kumaso kɔnɔ yan a y'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Merci bien. Malika di fembele malikono ame pari wante mongo makono dinyankadi ni nyana mabakono kana sira ambebe blo bakono li mo mali ni mali pasaye li mo mali ni mali pasaye. Let's go. An balimaw a y'aw bisimila ko kura nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw ye min bɛ ka lase aw ma nin waati in na ka taa ni kunnafoniw ye an bɛ segin ka taa Bamakɔ baw an dusukun tɔɔrɔlen an bɛ a da aw tulo kan ka fɔ Mali futinɛ yelenba dɔ ni a lakodɔnnen don Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ n'o ye Dr Tumani Jabate ye fatura juma tɛmɛlen Bamakɔ dugu kɔnɔna la a ka suturaliw bɛɛ kɛra sibiri don ni o kɛra Amdala ye o kaburudo la a fatura ka si to san 50 ani san 8 na o kama VOA Bambara ka laselikɛla Mokhtar Bari ale tun bɛ a jɛnɛja kɛnɛ kan a ye seereyaw ni kunnafoni minnu sɔrɔ ye aw ni an ka jɛ ko lamɛn. Mali dɔnkilidalaba Tumani Jabate min fatula Bamako a san 58 sudon kɛra ni sibiri in na Amdala kaburdon na bangebaw teriw ani dɔnbagaw ye tasibila k'a ye. Jirikɔrɔbaw caman tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Burama Sumani ani Suleman Tunkara Naji Sogo. À la première nouvelle, je suis resté sans mot. Ne kelen ka kibaruya sɔrɔ ma se ka da ka cogo Sauf que on s'attendait. N'i sɔnna nali ma i tɛ se ka ban taali ma mais an kun sigilen tɛ ni nin wagati bana kɔni sera a la. Et ce fut la volonté de Dieu aussi. Tumani ɲɛ baden ye n cousin don anw ye musomanden ye kita Tumani ɲɛ cɛmanden a ɲ'o di a ɲɔgɔn bolo an ka tila ne bɛ guitare fɔ Tumani bɛ kɔra fɔ an ye sumusigiw kɛ Bamakɔ yan donc ne Tumani ka donna ban sera ne kan kɛ y'a kɛnɛ kan. Tumani ka saya kɛra farali gɛlɛn ye a dɔnbagaw ma bɛɛ ye dugawu dɔn k'a ye. Malik Drame ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ani Tumani ka l'école terikɛ Mamadu Tuntun Jabate ale ye Tumani balimakɛ denkɛ dɔ ye. Ala ka hinɛ ni artistes bɛɛ la a kɔni ka baasi foyi ma se ne ma. Il est musicien, je suis comédien. An ɲɔgɔn sɔrɔ ina la kama mɔgɔ tan dɔn fo mɔgɔw kana n dɔn bi bon bi ale ka turu ye a bɛ se ka kɛ ne ta ye sini kuma a bɛ se ka kɛ ta ye o bana an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la. Ala ka yafa a ma ka dayɔrɔ sumaya ka aljanna firdaus ka dayɔrɔ laban ye. Franchement c'est un bon musulman a kɛra a yɛrɛ fɛ a kɛra Mali fɛ a kɛra walidenw fɛ a yɛrɛ ka ɲi a denw fana ka ɲi. Faut pas mentir, toute sa famille est bien donc ala mana min kɛ o de ka ɲi donc. Mali transition gouvernement ministre min ɲɛsinnen lo donko ni seko Andoli Kuli Gindo ale tun b'a kɛnɛ kan. Mokhtar Bari VOA Bambara ka tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Sitting in the bus and in the venue at the concert hall, so it's great. On est fiers de toi.
On est fiers de ce que tu fais. We are proud of you, bro. Personally, I'm proud of you. You're really, really, really good man. And great musicians, you know. So keep moving. Don't give up. Never give up. Never, never, never give up. Ayiwa an balimaw aw yɛrɛ bɔra ka faamu cogo min nin tun ye Tumani Jabate ani Sheikh Amala Jabate n'o ye maliyɛnw ka jelikɛba ye min sigilen don an yɛrɛ fɛ yan Washington u ka kuma laban ye ka kɔn Ala ka wele ɲɛ. Sheikh Amala Jabate ale yɛrɛ b'an bolo nin waati in na kumaso kɔnɔ Sheikh i n'u la. Nba a n'u la. Ayiwa n'an ko k'an bɛ Tumani ko fɔ a tɛ se ka fɔ ka ban. Awa Ameriki jɔnjɔnba ni a bɛ wele ko Grammy Award a y'o ta siɲɛ 2 aw yɛrɛ ko ten ko diɲɛ lamini siɲɛ 7 o jelikɛ don. Kosɛbɛ. Tumani tun ye jɔn ye i bolo? Bon Tumani Jabate Sheikh Amala Jabate ne dɔgɔnin don dɔgɔninya dɔrɔn tɛ a y'an bonya ka se hakɛ min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Mali jeli bɛɛ ka foli kɛ k'a kɛ Mali jeli bɛɛ ka kɛ Mali ka daminɛ sanfɛ fo duguma. Awa fɛn dɔ tun bɛ tuma na n y'o f'a ɲɛna a bɛ yala diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a b'a fɔ ko Sheikh Amala Jabate ko foro ka bon ko n'o tɛ ko mɔgɔw birilen mɛnna kɔrɔ de b'a la. Awa a bɛ nin bɛɛ la ta a bɛ Mali la Tumani ye mɔgɔ dɔn a ma ɲinɛ a si kɔ a ka relation bɛɛ dafalen don. A y'u kelen de ta k'u don a ka denbaya la kɔrɔ ni dɔgɔ a den yɛrɛ exemple Sidiki Jabate a kɛra comme Tumani ma sa quoi parce que Sidiki depuis a denɲɛrɛnnin hali ni Sidiki bɛ kuma n'i ye kuma don a kɔrɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko n'ale tɛ se ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ kuma. Ayiwa Sheikh Tumani ka tanya kurafɔlaba tun don an bɛ bi tile min na an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ tun tɛ a kan. Kosɛbɛ. Awa jeli kunda artiste kunda a bɛna kɛnɛ lankolon min to o kow bɛna kɛ cogo di e yɛrɛ fɛ? Ni Ala sɔnna a y'o dilan fɔlɔ yan'a ka sa parce que o de y'a kɛ an sewalen don a bɛ komi a ma sa quoi parce que a ye baara min kɛ famille fɛn fɛn a bɛɛ bɛ kɔrɔ fɔ a puis a ye kɔrɔ fɔ dunuya bɛɛ a kɛra komi Tumani banna Amérique yan bɛɛ de ka so i m'a ɲɔgɔn ye depuis banni kɛra fo 4 heures du matin dunuya serike 4 bɛɛ bɛ ka Sheikh Amala wele est-ce que c'est vrai ne ka sɔrɔ k'a bila an ka page kan ko c'est vrai parce que mɔgɔw tellement que perte kɛra mɔgɔw tɛ se ka mais Ala ka bɔ a ka hɛrɛ ka ca. Ayiwa walasa k'i badenkɛ i baarakɛɲɔgɔn i jeliɲɔgɔn bilasira awa fɔli se min n'o ye aw ka laada ye. Yo. S'il est vrai que la vie ressemble au caméléon dans ce changement perpétuel de couleurs, l'homme d'aujourd'hui doit apprendre à s'aimer la bonté. Tumani, il a fait ça. Tumani, il a fait ça. On dirait que Mogomi Tumbado Kabe ça, aya ka kubere de lan, a djengo ni fani bani korondo, katlaka barikado djeli la de plus. Ayiwa, amba u yere fo voir d'Amérique. Ambe do ala ka hinala. Ala ka yewu shamani yan. Vraiment ala k'an fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma mais an si ka juru t'a la n'o bɔra an bɛ Modi jeli fo Laginɛ Seguba Kanja a ka sudon kɛra a ma mɛn Seguba Kanja n'o ye ne yɛrɛ frère ye n dɔgɔnin dɔ wɛrɛ min kɛra a kɛra Ala ɲɛna o tuma ala ka hin'u bɛɛ la. Amina ya rabi ala k'u dayɔrɔ suma. Amina barika. Ka da nin kan sisan an bɛ Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoniw lase aw ma. Ka sanga ni gɛlɛya min bɛ Mali sɛnɛntɔrɔntɔna cɛ kɔrɔbaliw ni fédération ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ Bakari Kulubali n'a bɛ wele Njika Bakari kunnafonidila dɔ Bamakɔ y'a yira ko gɛlɛya nin bɔra yɔrɔ jan. Gɛlɛya ninnu base fɔlɔ ye mun ye n'i ko i b'a bɛɛ ta k'a lajɛ o ye jɔyɔrɔko ye o jɔyɔrɔko in fana o gulonnen bɛ mun na o ye sɔrɔkunda ye ka sabu kɛ min ye football yɛrɛ yira bɛ k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o tɛ Mali dɔrɔn ye
mais business baw de be ke football konna la business baw de be autour même du football donc o de kera warko olu ba kono fe ni mane ni football yera takala ya fe be gloni me warko de la bi akele me ba fo ko jama bi ni yere dingera footballer i ba soro abina fo ebe ndamande bo donc o ba yera ka fo football warko mana do dien ko la o koyi bembalia bina kana do akono kabe football yera de kera ko na volo be soro la abemela bonyana mɔgɔ caman ye mali sɛnɛntɔlɔntanaw jalaki kama sɔrɔ hakɛ ɲini don u ka kan ko olu ta tɛ condition ko ye nka k'olu ta ye mun ye ko u gɛrɛn dɔ de tun b'u bolo u ni entraîneur ko o gɛrɛn cira ko o de ma diya u ye k'a sɔrɔ nin fɛn fila de donna ɲɔgɔn na u ka voyage ka taa Johannesburg Afrique du Sud jamana kan ani u tora o yɔrɔ de la fana sélectionneur ye a ka démission ko fana mɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ donc n'i ye nin fɛn fila ta i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ de donna ɲɔgɔn na donc ka taa a kɛ k'a fɔ ko ni joueur ye droit réclamer dɔrɔn ko kɔrɔ wɛrɛ bi di o ma ne ma se k'o faamuya a bɛ k'i b'a fɔ ko droit yɛrɛ tɛ footballeur bolo ni e ye ballontanna ye dɔrɔn i kan ka kɛ bobo de ye i n'a fɔ sɔrɔlasiya bɛ cogoya min na e man ka kuma fiyewu e man ka droit réclamer u joueur Mali ye koyi u ye victoire caman kɛ dɛ match joli défaite 3 dɔrɔn an b'olu lagosi équipe joli bɛ farafina bi ko sera ko ɲɔgɔnna kɛ an ka ɲa ɲɔgɔn nɛgɛn koyi farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw tun ka kan k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ walasa gɛlɛya in ka ban nka tɔ ka jɛn don Ncikabagari Kulibali an ka lamɛn nafolo ɲinini kama business min bɛ autour du football o kama an nana ye k'a fɔ min y'an ka balonda ɲɛmɔgɔ bɛɛ kɛlen bɛ ka kilan dilan journaliste kilanw de b'u bolo journaliste ɲinɛna éthique kɔ déontologie ye min ye journaliste bɔra o bɛɛ kɔnɔ bi bi in na m'a fɔ k'a bɛɛ mais à 80% u bɔra o de kɔnɔ an bɛ waati min ko sisan u tɛ éthique jateminɛ u tɛ déontologie u t'o jateminɛ nin ye n ka mɔgɔ ye nin tɛ n ka mɔgɔ ye an ka bɔ olu kɔnɔna la donc o yɛrɛ de nana kɛ Mali football yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔba ye mankan fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ni journaliste jɔr'u jɔyɔrɔ la min ye tiɲɛ ka tiɲɛ défend wallahi an bɛ bɔ Mali football gɛlɛya kɔnɔ nka tiɲɛ ye min ye dɛ n'an tɛ fɛ k'o fɔ anw journaliste yɛrɛ minnu da b'a la n'an bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma dɛ Mali football gɛlɛya ye anw yɛrɛ de ye parce que an ye an ka kanw choisi wa État ka jɔyɔrɔ limitelen bɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ FIFA ka sariyaw ye o n'a ta bɛɛ l'État doit assumer à un moment donné o ye mun ye k'i ju jɔyɔrɔ la e de b'i ka musaka bɔ ka don football la n'a tɛ k'i sago la dɔrɔn a ka dabila an ka sanuma dɔ kɛ k'a filɛ fɔlɔ maa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ fana FIFA t'i lamɛn dɛ u ka u ɲaki anw bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ n'i m'an ka sariya bonya an m'an ta boli i kan FIFA k'an suspend hali n'an bɛ suspend ka san 10 de kɛ Mali football ka sɔrɔ ka sira minɛ o ka kɛ. Mali sɛnɛntɔlɔntana cɛ kɔrɔbalen caman y'a yira ko ni Hamari Traoré jalatigi ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen fédération ɲɛmayaso fɛ olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. De VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires